ko ulu bangebaga fatule sanyelema salnyelema be sarakati boye bo ulu nana do ko o manye ko ale ya fo abalma muso do ye ko ambe nin ko minke amanyi anka dabila ko ale fana ko balma muso nka ma amanyi cinyala ko bentante amanyi me ko manye nin damina anka kontinaka bo ko ale ba fe ka bo ko ina bo ambe min fo doro wajibi de do kan nin ko imbila wajibi de do kan nin ko imbila nin to de ko bidiya abe wori min fara nyogon ka kasaragati mbo bidiya do ate sunna fa barajite awye awa donen ko fa bolo naya ke fana ye filibanti barake ni alama farauka be se ka wala se jannaba tasmama hirende ko yakum muhaddasatul umur fa inna kulla muhaddasatu bid'a wa kulla bid'atu dalala kulla dalalatu fi an-nar ciden ko bawma ko kura udina la ya yire ko sama ko kura be bidiya be fili fana be tasuma de kono wala ja ko wajibi aben ninda bilada yikani ka dorme kede dola min yere be su yere nafakate me fembe ka waye dawude sarakati be bode nima wakati kerekera la de nima kechego kerekera la sarakati dagara de me min be su nafakate me fembe ka waye dawude ciden be sarakati bodo me tuma me ciden tumbe fewu fo min be su nafa aya fo akono aw waladu salihu yadu lahu ako fonni wala ni su ye denyuma to ni denyuma imbe duwa kai cide ma duwa fo cide ma sarakati bo fo cide ma qur'ana kalam fo ako aw waladu salihu yadu lahu min be su nafa katme fembe ko yeddu awde ayeddu awke aka suye nin ko sugu min fulen ni ja ko aka nin dabila atese su mata nafa ewa barajite awye epi obe abeke sababu abe junubu yere de soro